wala parce que ñina lehiya ko abe komi a ka gɛlɛ fo dɔw bɛ ɲininkali kɛ yala saga kɛlɛ mɔgɔ fila bɛ se ka jala wa bon an bɛ min fɔ lahiya kɛlɛ la kow dɔ bɛ mɔgɔw k'olu bɔ ɲɔgɔn na ali istiraku wa tashriku lahiya la nin ko fila bɛ u tɛ kelen ye ali istiraku ye mun ye ka mɔgɔ fara i yɛrɛ ka i yɛrɛ k'i ka lahiya faga i yɛrɛ ye mais i ka ŋaniya ka mɔgɔ wɛrɛ fara i k'a ka baraji la alistiraku ye mun ye a ka jɛ mɔgɔ damadɔ a ka jɛ bagan kelen na k'a sa pour o baga yi n'a y'a faga kelen kelen ka sara ani bɔ lahiya ye u b'a fɔ nin de ma alistiraku dɔw b'a fɔ alistiraku fili muluki a ka jɛ bagan kelen na pour k'a mara a fula k'a faga a ka bɔ lahiya la nin tɛ bɛn foyi la saga alistiraku tɛ se ka kɛ saga la a tɛ se ka kɛ ba la maana mɔgɔ fula ka fara ɲɔgɔn kan ko a bɛ ba kelen faga ko a b'a kɛ a ka lahiya tɛ ɲa mɔgɔ fula ka fara ɲɔgɔn kan saga kelen na ko a b'a kɛ a ka lahiya ka sa k'a k'a ka lahiya ye a tɛ ɲa mais min ye ɲaamɛ ni misi alistiraku bɛ se ka bɛn o la mɔgɔ kelen bɛ se k'i ka ɲaamɛ faga mɔgɔ fila bɛ se ka jɛ ɲaamɛ kelen na k'a faga kelen kelen ka sara bɛ lahiya place ta ye mɔgɔ saba bɛ se ka jɛ a la mɔgɔ naani bɛ se ka jɛ a la mɔgɔ duuru bɛ se ka jɛ a la a dan ye mɔgɔ 7 ye misi b'o cogo la alistiraku bɛ se ka kɛ misi la mɔgɔ kelen bɛ se k'i ka misi faga k'a kɛ lahiya ye mɔgɔ fila bɛ se ka jɛ misi la a faga ka sara ka sogo tila e ka sara bɛ lahiya place ta ye nin ka sara bɛ lahiya place ta ye mɔgɔ saba bɛ se ka jɛ misi la mɔgɔ naani bɛ se ka jɛ misi la mɔgɔ duuru bɛ se ka jɛ misi la mɔgɔ 6 bɛ se ka jɛ misi la a dan ye mɔgɔ 7 bɛ se ka jɛ misi la k'a ka lahiya ye o b'a fɔ nin de ma alistiraku mɔgɔ 7 bɛ se ka jɛ misi la mɔgɔ 7 bɛ se ka kɛ ɲaamɛ la o bɛ se ka kɛ ɲaamɛ ni misi de la mais alistiraku tɛ se ka kɛ ba ni saga la mais a bɛ kɛ ɲaamɛ ni misi la a kɛra sa o misi e de y'a sa sa wa karasa ni se t'i ye na ne ye misi sa farin kan ka misi la n'an y'a faga an ka a tila baasi t'o la a kɛra sa e kelen de y'i ka misi sa ayiwa e ko ne ye misi sa n yɛrɛ ye mais karasa ni karasa aw mɔgɔ 6 a ye fara n kan ka misi la an ka kɛ mɔgɔ 7 ye n'an y'a faga an b'a sara bɛɛ ka sara bɛ saga place ta ye baasi t'a la a kɛra mɔgɔ dɔ de ye misi kelen ta k'a di aw mɔgɔ 7 ma karasa ni misi fila aw mɔgɔ 7 n y'a di aw ma a y'a kantigɛ k'a ka lahiya a bɛ wasa kɛ a kɛra sa a y'a ka wariw de fara ɲɔgɔn kan misi ko misi kelen ye 100,000 an mɔgɔ 7 mɔgɔ kelen kelen ka 10 ni dɔɔni bɔ an ka fara ɲɔgɔn kan 100,000 an ka misi sa a b'a kɛ lahiya ye ou bien an mɔgɔ 5 ka jɛ misi la ko misi la 100,000 an mɔgɔ 5 kelen kelen ka 20,000 bɔ an ka misi sa an ka faga k'a kan ka lahiya a bɛ bɛn n ye nin fɔ kutuba kɔnɔ ko majabi maliki mɔgɔw b'a fɔ olu b'a fɔ i bɛ se ka mɔgɔ fara ewa mɔgɔw fara i ka ɲaamɛ la misi la baraji de la mais i tɛ se ka u fara u yɛrɛ ka ko a ka bɔ lahiya ye an ko a bɛ maliki majabi la mais majabi tɔ an'u ma ɲɔgɔn ta nin na jamhuru shafi'i ahmad bin hanbali abu hanifa olu ko a dagara an mɔgɔ 7 ka jɛ misi la k'a kɛ lahiya ye kelen kelen sara bɛ lahiya place ta ye a bɛ daga an mɔgɔ 7 ka jɛ ɲaamɛ la a ka faga k'a kɛ lahiya kelen kelen sara bɛ lahiya b'o ye ciden karisa sahalim bɛ ninnu na n y'o fɔ kutuba kɔnɔ pour kuma kana janya u b'a fɔ nin de ma alistiraku mais tashriku ka mɔgɔ fara i yɛrɛ kan i ka lahiya baraji la o bɛ daga saga la o bɛ daga ba la o bɛ daga misi la o bɛ daga ɲaamɛ la maana e kelen k'i ka saga faga mɔgɔ hakɛ ka di ye hakɛ t'a la
abenga ni ala ka be fare ka ikallahiya saga barajila basi tola parce que cede me e wa saga kele kantige akon nin lahiya ka bo muhammadu man anin ka dembaya ayo saga fulana kantige kun nin lahiya ne muhammadu ye anin kan manto silama be na mallahiya so yala ciden kan manto silama be jombo o dando ni alate donc min ye baraji ko de attashriku kam mo fare i yere ka i kallahiya baraji la dantola mo kade ba ngania alaka atigi fare ka i kallahiya baraji la o be daga sagala o be daga bala o be daga nyamela o be daga misila mais min ye alistiraku aka fara nyugon ka bo mo ka fara nyugon ka lahiya kelena aka bo lahiya ye o tebbe sagala o tebbe bala mais adagara nyamela adagara misila donc ñininkali fulana ñininkali min nana ko ewa hiji kalo tan folo min fulen ne ñe a daminana siniya folo ko sungalo juru be mogo min na ne yi ka sungalo juru in sara kononto in kono kata folo fo arafa do ka be su inna niya yi ka sungalo juru sara de ibe tile kononto in baraji soro iba baraji soro ni ewa ika sungalo juru sara kono ka ngamianu juru sara donc kononto ni uyo soro sunna fana ika sungalo juru sara la iye kononto yi sun fana baraji soro ko mogo do be ibado salli do ulu be mogo welew de ka lahiyaw boso uye ko kantin ka boso uye ko iba soro sallu do uyere ka lahiyaw ubu ulu toye kata mogo weru ka lahiya kantin ko boso parce que do ba ke sara kama nu be sara aba yere ka lahiya toye fo tile fulana be lahiya kantin ko be chogodi wakati fasamanti de ya tigida me foyi ta kallahiya la me kallahiya kantige don folo fasamanti be do la ka teme don to ka siron don to be salli don kofe tile saba min tugulen bala be lahiya kantige do abe ko min lahiya kantige tile nani de do salli do kele ewa salli tile fulana sabana tile nani na mana tile saba ka fara salli don yereka o beye lahiya kantige doye fo salli kofe tile sabana fo kato tile bi salli kofe tile sabana in kono ni tile bi ne lahiya kantige wakati temena sino kata ne alimami ka kutuba jigina kata ola fo ewa salli don kofe tile saba min tugule mbara nuba fo minna tilew o beye lahiya kantige donye donc tile folo kantige pasamantiado kabo kateme tilew toka sino abe atilo to be yella ya kantige do basu tu kala yawla nyo fo nyen kali kono ka gele yaw ko iba ngani ani juru sarade ibu sunga nyani juru saranga niade wala taw e wa kononto nyi soro sunna fana ba baraji soro como bo ko ewa doko depuis demisena nga ando wabe ukalla daw kono na yedumuni do ni fitini tora minan kono ba fa nin to do kan ni fitini to minan kono manyi ko fembo law ci den ka sunna yeda ko kam minan nede dumuni mina
akoy kana minan dumuni to minan kono cogoya dola ni dumuni kera degere dola na bese ka du kaba aka be du kaba ka bo minan kono ka minan ne kanye ode kanye ka nemu ka minan nemu ka dumuni to indu ka bo minan kono ka minan nemu fasamanta bodela e waciden ko fana ako minan nemu ne ode kanya ko pasike awtaro aka dumuni barika be yoromi yala ye folo min du dumuni na dumuni barika bode la ube toni min tora dumuni barika be o toni de la kwa ta do ola aka minan nemu aka bere du ka bola na be se ka du ko fatiha kalanina qur'anu de be nunu nyanabo ko do ba fu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ko do ba sama nasta'in ko bon nunu na nyona doni ke ba ko doro fatiha la lahanu ye chogo ya fulade lahanun jaliyun wa lahanun qafiyun niye ewa harafu kinya fatiha kono harafu mimbe mana yelema ikasalli cinyalendo o yellahanun jeliyo men ne harafu yelema harafu min yelema ni te mana yelema ubafo lahanun qafiyu donc ika salli foitala ika salli sahadendo na tigi kan nente masala alhamdulillah rabbil alamin mu'min ba fa rabbil alamin don ko ko ka salli maciya mais parce que lahanun min do mana ma yelema na kat nente le ode kany bon ani amuta alayhim ni eko ani amutu alayhim mana yele mana min yalla hanun jeliyu mana be yele manina salli beccinya donc fatiha koni ka harfu tinya minan nim fulala dro ni lahanu min be mana yele ma abe salli tinya lahanu min te mana yele ma salli te tinya tigi ka salli ka kene koni mogo minnu ye mogow dɔ bɛ n'u ye lahiya saga kantigɛ min b'a boso u b'a boso sara bɔ lahiya la u bɛ cogo di ciden ka hadisa nana boso sara tɛ bɔ lahiya la ni y'i ka lahiya boso i b'a tigi sara i yɛrɛ fɛ warijɛ la mais a tɛ bɔ lahiya sogo in na fo n'a y'a sɔrɔ min ye e ka lahiya boso a bɛnna sara min na i y'a ta ka d'a ma warijɛ la i ka jifa kɔnɔ mais o kɔfɛ i y'a dɔn fantan de don i ye lahiya sogo dɔ ta ka d'a ma n'a ka fantanya ye baasi t'o la ou bien i ye lahiya sogo ta ka d'a ma ni kado ye baasi t'o la mais bosoli sara o tɛ bɔ lahiya sogo la o bɛ bɔ i yɛrɛ ku de bon ko mɔgɔ minnu ko n'a bɛ sali maana ye salamu bila e ko dɔ bɛ sali de la dɔ bɛ sali aw camancɛ la aw bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn na ale ɲɛ k'a to sali la wa n bɛ min fɔ fɔlɔ ni salamu kɛra a bɛ dɔw ka laada la ni alimamu ye salamu bila dɔrɔn min b'a kini la a b'a bolo d'a ma min b'a numa la a b'a bolo d'a ma lesiri tɛ nin na diina la ni ɲɛ biriya ye nin bolo di sugu min filɛ nin ɲɛ biriya ye sunna ye min ye ni e donna misiri kɔnɔ ka mɔgɔ minnu sɔrɔ ye i b'olu fɔ n'i ye olu fɔ o y'a banna ye n'a salira ɲɔgɔn fɔ wɛrɛ tɛ parce que a ye ɲɔgɔn fɔ kabasa n'a ka don sali la n'a y'a sɔrɔ e nana e donna sali la i ni mɔgɔ dɔw ma ɲɔgɔn fɔ alimami ka salamu kɔfɛ a b'a ka jikiriw kɛ fɔlɔ jikiri minnu bɛ kɛ sali kɔfɛ a bɛ olu kɛ fɔlɔ a ka jikiriw kɔfɛ i ni mɔgɔ min tun ma ɲɔgɔn fɔ a ye ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ a bɛ ɲɔgɔn fɔ nka alimami ye salamu bila dɔrɔn hali jikiriw ninnu tɛ kɛ a bɛ ɲɔgɔn fɔ lesiri tɔw la o ye bidiya ye mɔgɔw ka nin faamu fɔlɔ bon filanan min bɛ sali k'aw bolo di ɲɔgɔn ma ale ɲɛ o tɛ ale ka sali tigɛ ka tɛmɛ hadamaden ka sali ɲɛ ka tɛmɛ a ɲɛ kɔrɔ o de bɛ sali tigɛ mais k'aw bolo di ɲɔgɔn ma ɲɛfɛ o tɛ foyi k'a ka sali la o tɛ sali tigɛ ye mais dɔnnikɛbaaw k'a dɔn a bɛ mɔgɔw waso waso
katte suwisa ka sallila aba toye sino ati wote sallinya kuro tigere o koni mo min ka bange bagaw fatura be daga ikalla ya kantige uyewa bulo somira rahimahullahu kalande mun wala ya arabu kan kala no yawye aye kitabu nyuma dilaninka risalatu fil uduhiyati aye kitabu de dilallah ya koka ni kalande min nyo muraja kanyi kosobe risalatu fil uduhiyati aye kitabu dilaninka aya fo kono minye ka lahiya kantige suye istiqlala ka dagwa kama ka lahiya kantige suye ciden ka sunnate doni ka ko lahiya be kantige suye de ni sumi wa aye washiya ke nka saga min fulen ne nin fatura aya fagan ko fe lahiya na fatura washiya kande fulen ne amba kan na fulo mi aya to nya tila sabaye saga imbe se ka soro tila sabana inkono ambo saga kantiga ni washiya kanye ni suye washiya de kaye ni saga kantiga nyen fatulen ko fe ka kimalla yayi o washiya kambe bo sirafe cita ba bo sirafe meni ote kallahiya kantiga ma washiya ke suma washiya ke kato kallahiya kantiga suye ciden ka sunnate ciden binanke hamuja faturanye mo sima delika me ko ciden lahiya kantiga hamuja amba khadija tu fatura cidenye atun kada karja tu tun kare cidenye kosobe har na ya saga min faga karja tu tirke abetu so ater muso abetu so me ciden madele kallah yakkan tiga amba khadija tu ye ciden kadde muso be fatura nye ni fatuma tatte ciden madele kallah yakkan tiga wuye awa sego fana to o chogola amma sabatu ku ka mo balma suru munun fatura ku della kallah ya kantigo ye kallah ya kantige suye sunnate sariyate guri somini ko kallah ya kantige suye ayatila kata tila yoroma saba kitabu in kono tila yoroma folo ni suye wasiya ke ni la ya kantiga kofe la ya be kantiga kofe kele tila yoroma fulana e kallah ya kantiga yereye meiki ka balima suru fara iyere kai kallah ya barajila munun be nyanama yala munun fatura basite nin fanala parce que cibe nyilla ya kantige ka fun nillah ya nya kantige muhammadu anin kam manton silama mo malla ya so subu la ube sutula donc la ya kantige to in ka balima suru munun be nyanama yala munun fatura kangan yala ku fara ikalla ya barajila basite nin fanala fulana sabana kadawa kama kalla ya kantige suyete o masabati ciden bolo sallallahu alaihi wasallam donc mo kanoke bon ko doko ewa she na leye she kantige minye afaraye ana kunkolo ko abu filale tudu do beddo cinyali ba obetto cinyali la ni etu du ni yere ya do mogo munum bo do faranyo ko ko do tiguma ube hari na ya soro jakumanu be ube wulu be uka dulo mo ka do me e kana na fulo ube sogo kana to kata filite yado dumunu to filile min fulene nyama preuna nyama minauna dumunu to munu fule nyama katu bo nyama minauna ube ni sogo na nyona katu bo nyama nyima alaka nema fisru wal yaridu alaka nema fisru wal yaridu odi ato ciden ko hadi ni be dumunike akonni kallogoma binna duguma kana toyde ni nogoma doala ni be nyugwala akoy kata nugo min dilola la ika awa akonko ka bola ika du kana to setane donc nema fisru wali ali dedo dumunu to boni munu fulen ni nyamauna kata dumunu to bo koula kata dumunu to bo fonse dingawula abun ni sugun ni ube ni sugun sefa ka kunkolo na shew katu filite oye ala kan nema fisru wali ali de
donc wala e yere ni yere tu du ni ya do mo min makobola uduma ube ukata udi uduma uko udu me kato kata filite nema fisru wal yani dedo ko kata hiji la ko ka photo ta kubila ire jo soso ka bedo ire yala riyaw ire jirade do jurubu damado de bola wala mo munum be hiji yoro la nube photo ta photo ta ye haramude ibake ka photo min ta ibake ka haramude ke ciron ko inna sadda nasa jaba yawm al-qiyamah al-musawwirun akum mo min kala jabaka geleni be qiyamah ye photo ta lawde ibo hadisa kono photo ta haramu junubu bila kele fulana alaka haramu nunu makka ka haramu madina ka haramu nunu nye yoro horomale ni yoro bawde ni mo min ye ala soso nunu na ika junubu be giriya ika katemeni ala soso yoro tola haramu fana ka photo ta junubu ka giri mo ka kateme yoro to ka photo ta ومن يريد فيه بلهاد نجيبه من عذاب أليم أم بسرا دونك با هو بسكا دوني آية لكونو يري على كوني مغمي نيال لنيني كو إبه جنيني دي جنوبوك الكابا كونونا حرمو كونونا حرم نيما كي يال لنيني كو إبه لا سوسو يدرو نيالا بينيني لا جابا لمنينا فوتو تالا منون بحرمو لا وبدوني آية كونو حرمو فوتو تا ويا حرمو سابنا ibe photo ta minya yere jiradero na me ka hiju cinya pew abe ka hiju barajin nagas Sheikh Sal Fawzani nyinin karanni na nyogona la mo munum bu photo ta haramula al muraw nu hiju la ko iriyaw ako yere jiradero be yere jira donc na me ka hiju ni kal mura cinya pew awa aba barajin nagas et puis ika photo ta to do betam ewa alimami nunu photo ta ube be mo wore photo ta be al kaba koro ni ye mogo photo ta ni amanda ya ka photo ta ya tigi tonyo kiyama ina be kiri tige ye mogo photo ta na amanda ya ka photo kata e taro o photo ta kiyama kiri be na ce kiyama ya tonyo wala alakan kisala kan tanga de me anya fo chogo min mo shima nunu ewa nyaga an ka jamana kono fo munum buddambe kata sunnama uba fo munum ma ko bidia mo be bidia la bidia ka jugude me a chama nin ko sugu uten nunu na de munum ku lu ye sunna mo yede guddambe kata sunna ma de ulu de yen nin ko chugu nyaga kal ka ke fella daga le mo nyekoro ka ke sababu kam go chama fili ekram mo to ni mo dale mbela ko diplôme be ebolo ni eye nin photo tawna nyogona ke mo be photo ta ni ka sababu ko parce que kramo fulana ye photo ta ni kramo fulana ye photo ta fente photo la afana donna photo tala ibe do kiden ka di sakono akoni mo minye mo wole kata herama ni mo yo hera ke fo kata kiyama baraji biye mais ni mo ye mo wole kata filibantia de ma mo go filibantia ke fo kata kiyama be junubu bika mo be do photo tala ni kramo nunun ka photo tay abbe ka rebu ka junubu dafalen sorode ne o ka junubu nyona dai nyona be ta kramo nunun ka ulu min kera sababu ku fili ala kan kisala kan tanga subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk asen nyinin kaluma be mo hakili jigillahi ya kola kodo be nyinin kali chayaran ka wala parce que ñina lehiya ko abe komi a kagele fo dow be ñinen kali ke yala saga kele mogo fula be se ka jalawa bon an be min fo lahiya kele la ko do be mogo ko olu bo ɲɔgɔn na ali istiraku wa tashriku lahiya la nin ko fula be u te kelen ye ali istiraku ye mun ye kam mogo fara i yere ka yere ki ka lahiya faga i yere ye ne i ka ŋaniya ka mogo wore fara i ka ka baraji la alistiraku ye mun ye a ka jɛ mogo damadɔ a ka jɛ bagan kelen na k'a sa pour o baga yi n'a y'a faga kelen kelen ka sara ani bɔ lahiya ye u b'a fɔ nin de ma alistiraku
dɔw b'a fɔ alistiraku fili muluki a ka jɛ bagan kelen na pour k'a mara a fula k'a faga a ka bɔ lahiya la nin tɛ bɛn foyi la. Saga alistiraku tɛ se ka kɛ saga la, a tɛ se ka kɛ ba la. maana mɔgɔ fula ka fara ɲɔgɔn kan ko a bɛ ba kelen faga ko a b'a kɛ a ka lahiya tɛ ɲa. mɔgɔ fula ka fara ɲɔgɔn kan saga kelen na ko a b'a kɛ a ka lahiya, a ka sa k'a k'a ka lahiya ye, a tɛ ɲa. mais min ye ɲaamɛ ni misi alistiraku bɛ se ka bɛn o la. mɔgɔ kelen bɛ se k'i ka ɲaamɛ faga, mɔgɔ fula bɛ se ka jɛ ɲaamɛ kelen na k'a faga kelen kelen ka sara bɛ lahiya place ta ye. mɔgɔ saba bɛ se ka jɛ a la, mɔgɔ naani bɛ se ka jɛ a la, mɔgɔ duuru bɛ se ka jɛ a la, a dan ye mɔgɔ 7 ye. misi bɔ cogo la alistiraku bɛ se ka kɛ misi la. mɔgɔ kelen bɛ se k'i ka misi faga k'a kɛ lahiya ye. mɔgɔ fila bɛ se ka jɛ misi la a faga k'a sogo tila e ka sara bɛ lahiya place ta ye, nin ka sara bɛ lahiya place ta ye. mɔgɔ saba bɛ se ka jɛ misi la, mɔgɔ naani bɛ se ka jɛ misi la, mɔgɔ duuru bɛ se ka jɛ misi la, mɔgɔ 6 bɛ se ka jɛ misi la, a dan ye mɔgɔ 7. mɔgɔ 7 bɛ se ka jɛ misi la k'a ka lahiya ye. o b'a fɔ nin de ma alistiraku. mɔgɔ 7 bɛ se ka jɛ misi la, mɔgɔ 7 bɛ se ka kɛ ɲaamɛ la. o bɛ se ka kɛ ɲaamɛ ni misi de la, mais alistiraku tɛ se ka kɛ ba ni saga la, mais a bɛ kɛ ɲaamɛ ni misi la. a kɛra sa o misi e de y'a sa sa wa, karasa ni se t'i ye na ne ye misi sa farin kan ka misi la n'an y'a faga an ka a tila baasi t'o la. a kɛra sa e kelen de y'i ka misi sa, ayiwa e ko ne ye misi sa n yɛrɛ ye, mais karasa ni karasa aw mɔgɔ 6 a ye faran kan ka misi la an ka kɛ mɔgɔ 7 ye. n'an y'a faga an b'a sara bɛɛ ka sara bɛ saga place ta ye, baasi t'a la. a kɛra mɔgɔ dɔ de ye misi kelen ta k'a di aw mɔgɔ 7 ma, karasa ni misi fila aw mɔgɔ 7 n y'a di aw ma a y'a kantigɛ k'a k'a ka lahiya ye, a bɛ wasa kɛ. a kɛra sa a y'a ka wariw de fara ɲɔgɔn kan. misi ko misi kelen ye 100,000 an mɔgɔ 7 mɔgɔ kelen kelen ka 10,000 ni dɔɔni bɔ an ka fara ɲɔgɔn kan 100,000 an ka misi sa, a b'a kɛ lahiya ye. ou bien an mɔgɔ 5 ka jɛ misi la ko misi la 100,000 an mɔgɔ 5 kelen kelen ka 20,000 bɔ an ka misi sa an ka faga k'a kan ka lahiya a bɛ bɛn. n ye nin fɔ kutuba kɔnɔ ko majabi maliki mɔgɔw b'a fɔ, olu b'a fɔ i bɛ se ka mɔgɔ fara mɔgɔw fara i ka ɲaamɛ la, misi la, baraji de la, mais i tɛ se ka u fara u yɛrɛ ka ko a ka bɔ lahiya ye. an ko a bɛ maliki majabi la, mais majabi tɔ an'u ma ɲɔgɔn ta nin na. jamhuru, Shafi'i, Ahmad bin Hanbali, Abu Hanifa olu ko a dagara an mɔgɔ 7 ka jɛ misi la k'a kɛ lahiya ye, kelen kelen sara bɛ lahiya place ta ye. a bɛ daga an mɔgɔ 7 ka jɛ ɲaamɛ la a ka faga k'a kɛ lahiya, kelen kelen sara bɛ lahiya b'o ye. ciden karisa sahalenw bɛ ninnu na n y'o fɔ kutuba kɔnɔ pour kuma kana janya. u b'a fɔ nin de ma alistiraku. mais tashiriku ka mɔgɔ fara i yɛrɛ kan i ka lahiya baraji la, o bɛ daga saga la, o bɛ daga ba la, o bɛ daga misi la, o bɛ daga ɲaamɛ la. maana e kelen k'i ka saga faga, mɔgɔ hakɛ ka di ye hakɛ t'a la, a bɛ ŋani ala ka bɛɛ fara i ka lahiya saga baraji la, baasi t'o la. parce que ciden ye saga kelen kantigɛ a ko nin ye lahiya ka bɔ muhamadu ma ani ka denbaya, a ye saga 2nan